N balimaw, cɛw tɛ dɔn, tiɲɛtigiw tɛ dɔn, Ala ka jɔn ɲumanw tɛ dɔn ni lajarabi de mana don. A bɛ bɔ Mali ka dɔnnikɛbaa bɛɛ kalama, a bɛ bɛɛ dɔn kelen kelen, a munafaki n'a dɔn ka bɔ tigi, a b'a bɛɛ dɔn nin ko in na san'a ka ban. Alifu lam mim hasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibina. Kunfinw yɛrɛ dɛ, a bɛna nkalontigɛla dɔ, munafaki, dɔnnikɛbaga jugu bɛɛ dɔn nin sen in na. Bun Taymiya y'o de fɔ, a ko fitina fana de ye Ala ka tente tɛmɛ ye. Ala ka tɛmɛ ye fitina de ye, n'a bɛ mumini ɲumanw, tiɲɛtigiw ani nkalontigiw bɔ ɲɔgɔn na, munafakiw ani tiɲɛtigiw, o tɛmɛ ye fitina de ye. Ija amatil fitinatu mayyajallahu awliyaahu. Ni fitina kɔni sera dan ma de, Ala b'a ka walijuw, a ka mɔgɔ ɲumanw, dɔnnikɛbaa ɲumanw, Ala b'u bɔ jama la. An bɛ Ala deli, Ala ka sabati de d'an ma quoi, Ala ka sabati d'an ma inshallah, ka segin ka taa Kuranɛ, ka segin ka taa sunna ma, ka segin ka taa salafu taabolo na. Ala k'o nɔgɔya jamana in karamɔgɔw ye ani jamanadenw. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.